Bi ye tɛnɛ juillet kalo tile 24 san 2023. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na, an ma ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ni ale yɛrɛ tun bɛ Kayikaw fɛ yen nɔ karidon juillet kalo tile 23 san 2023 kɔnɔna na. Yala min ni o yɛrɛ kɛla nisɔndiyaba ye Kayikaw ma u ka terrain belebeleba in kɔnɔna na, ni tagali min ni o yɛrɛ kunba kɔni kun ye Kayi Dini lycée public biriki fɔlɔ dalen ani fɛn min tɔgɔ u ka terrain bolisira o baaraw lawuli ni Sandare ani Kayi cɛ o sirabaw olu dilanni ye. Kɛnɛ in kan, a y'i da maga fɛn caman na, i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye Comatex ani UMPP o yɛrɛ baaraw olu lawulili. A tilala k'i da tu Tɔnbuktu ani Sikaso olu yɛrɛ kɔni balontan olu lakurayali ani Tɔnbuktu université k'olu baaraw k'olu fɛnɛ sigi sen kan. A tilala k'i da tun tuguni wulikajɔ minnu ni olu yɛrɛ kan ka kɛ lycée public filanan min ni o yɛrɛ kan ka jɔ Kayikaw fɛ yen nɔ. Jumadon juillet kalo tile 21 san 2023 kɔnɔna na, UAP ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni nana ɲɛnajɛ la, ɲɛnajɛ min ni o yɛrɛ kɔni kɛla Bamakɔ kɔnɔ. Denis Buso ale yɛrɛ kɔni bɔra ka papier sɛbɛn di an ka fanga tigilamɔgɔ minnu ma, papier sɛbɛn min ni o yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni di ani kisiliw kɛ. OMVS ale yɛrɛ kɔni bɔra ka kunnafoni di kɛ, kunnafoniya min ni a y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ baaraɲɔgɔnya u ka tigɛ ka bɔ olu ni Guinée Conakrykaw ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu yɛrɛ kɔnɔna na, Guinée Conakrykaw olu yɛrɛ kɔni bɔra ka reproche kɛ, reproche min n'u y'o kɔni kunsi sous régional ma. Rusilakaw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sommet Russie ni olu kɔni bɛ k'o baaraw labɛn, ni min o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ juillet kalo tile 27 ka taa se juillet kalo tile 28 ma san 2023 kɔnɔna na, ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ Saint-Pétersbourg. O y'an ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔna na, kumakanba minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala ɲɔgɔn ye ba in kɔnɔna na, o de ye bɛn ani kisi olu baarali ye. U tilala tun k'an ladɔnniya k'a fɔ farafinna jɛkulu mɔgɔ 49 olu yɛrɛ olu kɔni kan ka ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan. Karidon juillet kalo tile 23 kɔnɔna na, Singidakaw olu yɛrɛ kɔni bolila k'u kunsi Banjakara ma k'a sabu kɛ banbagaciw u kɔni wulila ka don u ka dugu kɔnɔ k'u tɛ fɛ ka mɔgɔ si yen nɔ. Olu yɛrɛ kɔni wulila ka damakasi kɛ fɛn min ye fanga tigilamɔgɔ ye k'u seko n'u dɔnko kɛ walasa olu kɔni bɛ se ka segin ka n'u ka dugu in kɔnɔna na cogo min na. Kunnafoni kuncɛla, maliyɛnden bɛ o kɔni dusukun kama kamanen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adema PASJ mɔgɔw kan, ka sabu kɛ an dabama ale kɔni ka wele sera Marimaca Jara ma ni ale ye Adema ɲɛmɔgɔ ye kabi san 2021. An bɛ Ala deli badabada nɛma Ala k'o d'a ma. Nin de tun bɛ dansogo kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.